Efra Music. Ike wale bajira kuinyongonte Yesu ike wale yajira una kuinyongonte Ike wale bajira una kuinyongonte Yesu ike wale yajira nela kuinyongonte Juguya bɛ mɔgɔ ni Ala tiɲɛ i ma o si kɛ Nkalontigɛ bɛ mɔgɔ ni Ala fara i ma o si kɛ Yesu i kɛwale y'a jira ne la ko i ɲɔgɔn tɛ I kɛwale y'a jira ne la ko i ɲɔgɔn tɛ Yesu i kɛwale y'a jira ne la ko i ɲɔgɔn tɛ i ɲɔgɔn tɛ Yesu yo i ɲɔgɔn tɛ i ɲɔgɔn tɛ kuma cogo la i ɲɔgɔn tɛ filɛli ɲɛ la i ɲɔgɔn tɛ makari la i ɲɔgɔn tɛ sabali la i ɲɔgɔn tɛ wa i kɛwale y'a jira ne la i ɲɔgɔn tɛ Soɲali bɛ mɔgɔ ni Ala tiɲɛ i ma o si kɛ N ko suya bɛ mɔgɔ ni Ala fara i ma o si kɛ I kɛwale y'a jira ne la i ɲɔgɔn tɛ Yesu a barika e de kumana i ko aw jɔnni delila ka jurumu ye ne la aw dɔnni delila ka filili yɔrɔ ye ne la mɔgɔ si ma filili yɔrɔ ye i la Yesu e kelen sɛnuma don i jurumu tan bangera wa i jurumu tan taara Yesu ɲɛnamaya tigi Yesu fanga tigi Yesu barika tigi Yesu hɔrɔnyali tigi Yesu tilali tigi i ye anw tila hɔrɔnyali de kama ne bɛ barikaba da ye nin kalo kosɔn ne b'i fo n dusukun na ka barika da ye i ka ɲumanyaw kosɔn ka barika da ye i ka hinɛ kosɔn ka barika da ye i ka nɔɔrɔ kow bɛɛ la ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ Yesu Krista hɛrɛ bɛɛ tigi ɲumanya bɛɛ tigi lafiya diba ɲagali diba o Yesu a barika bi i kɛwale ani kira si ta ma kɛ kelen ye i nacogo ani i taacogo ani mɔgɔ si ta ma kɛ kelen ye Juguya bi mɔgɔ ni Ala tiɲɛ i ma o si kɛ Parabɔli bɛ mɔgɔ ni Ala tiɲɛ i ma o si kɛ I kɛwale y'a jira ne la k'i ɲɔgɔn tɛ k'i ɲɔgɔn tɛ kuma cogo la i ɲɔgɔn tɛ filɛli cogo la i ɲɔgɔn tɛ yafali la i ɲɔgɔn tɛ I kɛwale y'a jira ne la ko i ɲɔgɔn tɛ Yesu i kɛwale y'a jira ne la i ɲɔgɔn tɛ i kuma cogo y'a jira ne la k'i ɲɔgɔn tɛ Yesu i kuma cogo y'a jira ne la k'i ɲɔgɔn tɛ Bi ne balima bɛ kuma i fɛ an bɛ kalo tile fɔlɔ la an bɛ octobre kalo tile fɔlɔ la ni kalo kɔnɔ i ye mun de labɛn i ye mun de labɛn ka kɛ matigi ye i ye mun de labɛn i ni matigi ni ɲɔgɔn cɛ ni kalo matigi y'a d'i ma i b'a fɛ ka mun de kɛ nin kalo kɔnɔ ka ɲɛsin matigi ma. Ne fa, ne ba, ne lamɛnba, wagati sera i ka gɛrɛ Matigi la. Wagati sera i ka Matigi ɲɛda ɲini. Wagati sera i ka Matigi ka ɲumanya kɛlenw don a tulo kɔnɔ. Ka da kan ye ko minnu kɛ i ye, adamaden tɛ yen min y'a k'i ye. A ye kɛwale minnu ta ka i sɛgɛrɛ, adamaden tɛ yen min y'a kɛ k'i sɛgɛrɛ. A ye kanuya min jira i la, mɔgɔ si tɛ yen nɔ min ye o kanuya ta k'i sɛgɛrɛ. O de kosɔn ne b'a fɛ e ka ɲɛnamaya kɔnɔ, ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ, an ka jɛɲɔgɔnya sɛbɛ ɲini ani an danbaa ɲɔgɔn cɛ. A kɛwale ni mɔgɔ si ta tɛ kelen ye. A y'a ni di i kosɔn, a sara i kosɔn. Nin kalo kɔnɔ, gɛrɛ Matigi la. Gɛrɛ Matigi la i ka ɲɛda ɲini. Bolibatɔ bi mɔgɔ ni Ala ti ɲa ma o si kɛ. A kɛwale y'a jira ne la ba ɲɔgɔn tɛ. Ne b'a f'i ye ko k'an bɛn kalo wɛrɛ. N b'a fɛ i ka nin kitabu kalan. Marika kitabu a sura 1 a verset 23 kɔnɔ. Yesu donna Alabatoso kɔnɔ, a y'a daminɛ ka kalan di. Mɔgɔw y'a daminɛ k'a lamɛn. A ka kalan ye mɔgɔw kabakoya. Kitabu y'a fɔ ko ka da kan tun bɛ kalan di cogo min na, ani mɔgɔ si ka kalan di cogo tun tɛ kelen, ani Yahutuw ka kalan di cogo tun tɛ kelen. Mɔgɔw tun bɛ kabakoya a ka kalan di cogo la. Kitabu ko ka da kan tun bɛ kalan kɛ ni fanga ye. Nin don n'a k'a to kalan na, jinɛtɔ dɔ wulila ka pɛrɛn. A ko Yesu Nazarɛtika, i nana ka anw halaki wa? Anw bɛ e dɔn, e ye Ala ka senuman ye. Yesu y'i kunkɔrɔta ka jinɛtɔ lajɛ, a ko i makun, bɔ nin cɛ la. O yɔrɔnin bɛɛ jinɛ ye cɛ yigiyigi ka taga. Nin kalo kɔnɔ ne b'a fɛ i ka kuma nin cogo la. Mun na? Ka da kan Yesu ye jinɛ gɛn ni sebaya min ye, a ko sebaya bɛɛ dira ale ma sankolo ani dugukolo kan. Yesu fana y'a tatɔ y'a fɔ tuguni ko ale ye sebaya di anw ma ka taama saw ni kuntɛniw kan. O de kosɔn o sebaya bɛ e la, a bɛ ne la. Kuma i ka gɛlɛyaw fɛ. A fɔ i ka gɛlɛya k'a makun. A fɔ i ka tɔɔrɔw k'a makun. Dusukasi k'a makun. Bana k'a makun. Fantanya k'a makun. Nijuguw k'a makun i ka ɲɛnamaya la. Yesu kumana ni danaya ye. I fana ka kuma ni danaya ye nin kalo kɔnɔ. Kuma i ka gɛlɛyaw fɛ. A fɔ i ka gɛlɛyaw k'a makun nin kalo kɔnɔ. Taa ɲɛ ka deli kɛ nin cogo la nin kalo kɔnɔ. I na yɛlɛma sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la. Ka da kan fanga bɛ Matigi ka kuma la. A ye sankolo ni dugukolo da ni kuma ye. I fana ka kuma i ka gɛlɛyaw fɛ. Kungo bɛ gɛlɛya fɛ, a b'i lamɛn. Ka da kan Yesu kumana fiɲɛ fɛ. A kumana tuma min na, fiɲɛ madara. Kuma i ka gɛlɛya fɛ. Nɔrɔ ka da Matigi tɔgɔ kan. Jija, fanga sɔrɔ, barika sɔrɔ ka Matigi ɲɛda ɲini su fara tile kan. Matigi ka duba ye. Juguya bi mɔgɔ ni Ala ti ɲa ma o si kɛ. Yesu i kɛwale y'a jira ne la.